Allahu ta'ala fait kabo shaitan iblisa toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Anyan sindi ni Allahu ta'ala to barkama e ala mi ya damne ni o ala de ba laba. Ni je hina lokoleti ani lahara hina kerengrele. Naam. Tabi'u suratul Ma'idah. Suratul Ma'idah no fe tugudo. Walaqad Takoflana. Naam. Walaqad ako tiɲɛ do. Akhadallahu Ala ye minɛni kɛ mithaqa bani Israila. Bani Israilakaw ka layidu la. Wa ba'asna Ni Ala ye cili kɛ minhum u yɛrɛ la ye 12 naqiban. ɲɛmɔgɔ 12 la. Wa qala Allahu ta'ala k'u ma inni ne Ala yɛrɛ ma'akum n ka dɛmɛ b'aw fɛ lakin n kalenna aqamtumus salata n'a ye seli k'a kɛ cogo la wa ataytumus zakata ni ka jaga bɔ a bɔ cogo la wa amantum bi rusuli ni ka limaniya ne ka kiraw ye wa azzartumuhum n'a y'u bonya wa aqrartumullah n'a ye juru don Ala la fardan juru don cogo la hasanan min cɛ ka ɲi la ni Ala kalenna ukaffiranna ni Ala bɛna yafaw ankum aw ma sayyi'atikum a ka jurumu kɛlenw na wala n kalenna kun udkhilannakum mina aw don jannat nakɔforow kɔnɔ bolili bi kɛ min tahtiha ali jinɛ minnu jukɔrɔ faman mɔgɔ o mɔgɔ sa kafara n'i y'i kɔdi ba'da zalika nin layidu in talen kɔfɛ minkum aw la faqad dalla o tigi filila sawa'a sabili a ye sira ɲuman bila ni tiɲɛ ye dɛrɛ akhazallahu ko Allahu ta'ala ye layidu ta Bani Israilakaw rɛ a ye Bani Israilakaw ka layidu minɛ quoi layidu in ye min ye k'a fɔ a ye ko to n ta la a bɛɛ ye baya kelen de ye fila tɛ o kira bɛɛ cira ɲɔgɔn ka sira de kan wa kira o kira cira diɲɛ na a bɛɛ mandon ye layidu minɛ u ka mɔgɔw bolo Musa ta an tɛmɛn'o kan ya salon a ye layidu min ta a ka mɔgɔw kan les 10 commandements alwahu ashara fɛn minnu b'o kɔnɔ o kalanna ala belebeleba dɔ ye n ci suɲɛli kɛ Musa kana suɲɛni kɛ Musa kana jɛnɛya kɛ n'o kɛra ni Ala b'i kɔ don i la mana o fana o baya kelen de b'an yɛrɛ bolo ni kɛlɛ wuli bɔ o de da la mana Alahu Taala ko Bani Israilakaw ma ne ye nin layidu in ta Bani Israilakaw bolo wa ba'asna minhum 12 naqiban n ye ɲɛmɔgɔ 12 ta o la bi maana kabila 12 de kun don Nabilahi Musa ko kabila bɛɛ ma bɛɛ k'i ka danaya maa di mana o danaya maa minnu dira o de kɛra Musa ka ci lasela ye u ka jama ma munna Musa kelen kun tɛ se ka kuma mɔgɔw fɛ a kelen bɛ se ka kuma ale de nana ni kiraya ye o mais munna a ka jama na a ye bɛɛ ka jama ɲɛmɔgɔ ta mɔgɔya bɛ kɛ ten de parce que bɛɛ wasolen don n'i yɛrɛ ye adamaden bɛɛ wasolen don n'a yɛrɛ ye ni koyira bɔrɔw bi yan u wasolen bɛ n'u yɛrɛ ye ni miyankaw bi yan u wasolen bɛ n'u yɛrɛ ye ni bɔbɔw bi yan u wasolen bɛ n'u yɛrɛ ye o kumana ni olu bi jɛ la n'i yɛrɛ k'u ma a bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ kelen kelen d'u ma o ɲɛmɔgɔ mana kuma u fɛ dɔrɔn ni e ka ci ye o b'u ni wasa quoi parce que u yɛrɛ de y'a f'u yɛrɛ ye o de la Ala ma mɛlɛkɛ ci an ma o de la Ala ma jinɛ ci an ma kira o kira cira a bɛɛ ye mɔgɔw de wa a bɛɛ cira mɔgɔw de ma mana adamadenw n bi kira bɔ a yɛrɛ de la min anfusikum azizun alayhi ma anittum mana Ala ye kira bɔ an yɛrɛ la parce que mɔgɔ b'i yɛrɛ fɛ kojugu fɛn min y'i dɔ ye n'o kumani fɛ o faamuni ka nɔgɔ i ma o bi bɛn i ma ka tɛmɛ min t'i dɔ ye kan mana hikma bin de la Nabilahi Musa a ko ɲɛmɔgɔ kabila 12 ma ko bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ kelen kelen di olu de kɛra nugabaw ye sisan minnu bɛ bila baara ninnu na
ɔ mɛ ko ni kun sigilen bɛ kɛlɛ de kan parce que u bɛna taa mɔgɔ dɔw de kɛlɛ kumana bɛɛ bɛ kuma i ka mɔgɔ fɛ bɛɛ b'i ka mɔgɔ labɛn a ka u da la a n'a a ka labɛnw na o de ye 12 in bɔ kun y'a la wa qala ala k'u ma inni ma'akum ne ala b'aw dɛmɛ ma'akum ne faralen b'aw kan n'ala ko a farala mɔgɔ kan a bɛ far'i kan n'a ka se de a n'a ka dɛmɛ la in aqamtumus salata n'a ye seli jɔ a jɔcogo la mais a m'a fɔ n'a seli la dɛ bal aqamtumus salata n'a ye seli jɔ han wa amantum odoa wa ataytumuz zakata ka jaka bɔ a bɔcogo la n'a ye jaka bɔ comme ne ala y'a ɲin'aw fɛ cogo min na seli kɛra o ɲɛna jaka ɲɛna a tilala ka limaniya ne ala ka kiraw la ni k'u dɛmɛ ni ka juru don ala la juru don cogo ɲuman na ɔ juru don cogo ɲuman o de ye sadakatiw ye ni kira ko an mago bɛ nafolo la an bɛ fɛ ka nin kɛ ka jɛn i ka nafolo kɔ k'a kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ ala ka layidu si tɛ yen ni jɔyɔrɔ bɛ min na n'a sɔrɔla k'a bɔ k'a di tɛ a b'a bɛɛ la mana k'a bɔ wa aqradtumullaha qardan hasana a ka juru don ala la juru don cogo ɲuman na bon juru ti don ala la juru donni ala la kɔrɔ de i ka fandan dɔ jigi tugun n'o kɛra o juru donna ala la ala b'a sara i ka hinɛ yatimɛ dɔ la i ka dɛsɛbaatɔ dɔ dɛmɛ i ka banabaatɔ dɔ furakɛ i ka dundan dɔ don du kɔnɔ n'o se b'i ye kumana o de ye juru ye minnu bɛ don ala la ani diinɛ bɛna dɛmɛ a y'a ka du 5 ni 2 bɔ an ka ala ka diinɛ dɛmɛ a bɛ fɔ o de ma ka juru don ala la o dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ a bɛ n'a fɔ i y'a juru don ala la lahara a bɛ sara kumana ala ko ka juru don ne ala la juru don cogo ɲuman na n'o kɔni kɛra la ne yɛrɛ ala kalennen don u ka firanna ankum sayyi'atikum a ye wale jugu fɛn minnu kɛ ne ala b'a bɛɛ yafa aw ye wa n galenna fana n bɛna don alijinɛ na kɔɲɛ bɛ boli alijinɛ minnu jukɔrɔ n'o ye nɔgɔforo ye sa nka ni maa min kafiriyara nin layidu in kɔfɛ aw la o ye sira bila dɛ o tigi kɔni tununa ala kana n tunu naam فبما نقضهم ميثاقهم a ko tuma min na n'u ye nin layidu in bɔrɔtɔ لعناهم n ka danga jiginniw kan وجعلنا قلوبهم n y'u dusukun kɛ kasiyatan dusukun jalan ye يحرفون الكلمة ala karamɔgɔw bi tawureta yɛlɛmɛ عن مواضعه ka bɔ a bila yɔrɔ la ونسوا حظا u ɲinɛna nin yɔrɔ kɔ مما ذكروا nin yɔrɔ min kun layidu ta u yamaruyara n'o min ye به n'o ye tawureta la ولا تزال wa wulili ma kɛ fiyewu muhamadu تطلع atɔlihu muhamadu bɛ ka yenge على خائنة i bɛ ka bɔ jafangaw منهم mɔgɔ ninnu na إلا قليلا fo n'a kɛra mɔgɔ dɔɔni ye منهم mɔgɔ ninnu na فاعف عنهم e ka yafa واصفح i k'i kɛrɛ sin إن الله i k'a dɔn ala bolo musinina ɲumankɛlaw de ka di ala ye yaya ko cogo di fa bima naqdihim misaqahum a ko tuma min na n'u y'u ka layidu in janfa ala ye nin layidu minnu ta u kan bani sarakaw ye layidu in janfa o kɛra mun na la'annahum ni ala y'u danga mais bani sarakaw de tɔgɔ bɛ ka fɔ mais bani sarakaw n'anw bɛɛ man kan a bɛɛ ka kan ala ko ka min kɛ ni maa min ko i ye silamɛ ye n'i ye ala janfa kɛnɛ kan o danga kelen de b'i kan m'a fɔ ka jurumu kɛ nin tɛ juru nin ye ka layidu bɔrɔtɔ de jurumu o ye fɛn wɛrɛ ye mais ne filila o fana ye fɛn wɛrɛ ye mais n duumina kuma bɛ yɛlɛmɛ ye o ko k'u bɛ changer totalement parce que kira ko sallallahu alaihi wasallam jurumu si man bon ala ka yafali ma wa jurumu si man dɔgɔ ala ka minɛni ma wa ala ti jurumu min yafa fiyewu o de ye jurumutigi min jɔna a ka jurumu na o
o ti yafa fiyewu i ye jurumu dɔ kɛ ko nin tɛ ɲɛnama ye o de ti yafa o de ti yafa naam o tuma na ala ko y'u danga waja'alna qulubahum qasiya an y'u dusukun ja a y'an yɛrɛ dusukun lajɛ sisan fo k'a kɛ fara ye minnu k'u ye alamɔgɔ ye olu si tɛ si ka hɛrɛ fɛ olu yɛrɛ min ka kan ka kunfinw bila ka bɛn ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn kanu olu yɛrɛ tɛnɛ ye ɲɔgɔn ye i y'a dɔn ni dusukun tɛ se ka ja ka tɛmɛ o kɔnɔ parce que n'a gɛlɛyara alamɔgɔw de bɛ magoɲɛ mais ni kɛnɛ ka kunfin yɛrɛ b'a faamu alamɔgɔ si tɛ si fɛ o la ala ka kɛlɛbandiya de bɛ baara kɛ n'o tɛ siga bɛ don kunfinw dusukun na ala ko yɛrɛ la ala ka hakili ɲuman d'a ma mais an b'a kalan ten dɔrɔn ko Musa ka mɔgɔw don Musa ka mɔgɔw don e yɛrɛ de don naam yuharrifuna al-kalima o bɛ Tawureta ayaw yɛlɛmɛ ani mawadi'ihi ka bɔ a bila yɔrɔ la a bilala yɔrɔ min na u b'a sama ka bɔ yen k'a yɛlɛmɛ k'a k'u yɛrɛ sago ye ala ye min fɔ u b'o yɛlɛmɛ na wa nasu hazan u ɲinɛna nin yɔrɔ kɔ min ma zukiru bihi u ladira nin yɔrɔ min na walima u yamaruna ni min baara ye n'o ye tafsiritigi dɔw ko alakira de ko don sallallahu alaihi wasallam alakira tɔgɔ min bɛ Tawurata kɔnɔ alors u b'o yɛlɛmɛ u b'a fɔ ko kira ko tɛ u bɛna ni dalilu wɛrɛw ye k'o bila a nɔ na wala tazalu nka Muhamadu e yɛrɛ ti wuli o i bɛ bɔ u ka janfa kalama fo n'a kɛra mɔgɔ dɔɔni y'u cɛ la dɛ kuma bɛɛ u bɛ janfa dɔ siri e Muhamadu ma ko sali kama yahudiyaw bɛ ten nansaraw bɛ ten hali selilaw bɛ ten non Muhamadu yafu ma wasfa i k'i kɔ di kana a ko jate komi ala y'a u tun bɛ fɛ ka kira faga u ye labɛnjugu dɔw kɛ o janfa kɛlen u ni silamɛ dɔw tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo ala nana ko in bange kira ye ko in bangena min kɛ n'u malo la ala ko kira ma ko fa'afu anhum yafu ma mais u b'a fɔ ko nin aya in nana ko yanni soyifu bamuru tali cɛ la hali bamuru cɛra mɔgɔ bɛ yafa o mɔgɔ bɛ yafa ala ko yafa o ma wasfa i kɛrɛ sin ka n'a ko minɛ sɛbɛ la a kɛru ten parce que ala y'u lebu ka ban ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ u to yen naam wa minal lezina a bɛ mɔgɔw la fana o minnu k'u dabara la ko anw ye nazaraw ye an ye minɛni kɛ olu yɛrɛ ka layidu la o layidu min taara olu yɛrɛ ka u ɲinɛna kɔ an ye juguyafin don u ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲɔgɔn gɔniyɔ fo ka taa se lahara dɔw ma a mɛn o mɛn a mɛn o mɛn ala bɛna t'u kunnafoni ni fɛn ye o kun kɛra diɲɛ na yasina na u b'o baara jugu min kɛ a ko cogo di wa minnu fana ko k'anw ye nazaraw ye olu yɛrɛ ta kɛra ten koyi fa akhazna misaqahum an y'o layidu ta olu yɛrɛ bolo n'o ye Bani Israilaka ninnu ye yahudiyaw kɔfɛ an ye layidu ta nasaraw fana bolo fa nasu hazan mimma zukiru bihi fɛn min fɔr'u ye injila kɔnɔ a n'o layidu u ɲinɛn'o kɔ u y'a kɛr'u kɔfɛ u y'a kɛr'u kɔ fa aghrayna baynahumul adawata an ye juguya fin don olu ni ɲɔgɔn cɛ olu farala dɔw kɛra protestants ye dɔw kɛra témoins de Jéhovah ye dɔw kɛra catholiques ye dɔw kɛra kibaru dumani fɔlaw ye olu fana tila o tila cogo in na dɔw b'u la minnu protestera a fɔra les protestants o ye minnu protestera ka muruti parce que ɲɛmɔgɔya
Cheikho de tun bɛ kɛ chrétien ɲɛmɔgɔ ye u ka cheikho bon cheikho si mana se yɔrɔ dɔ la mɔgɔ a ka ca la dɛsɛ bina cɛnimusoya sira kan ni si ye hakɛ dɔ sɔrɔ dɔrɔn k'o bi fɛn dɔɔni o ɲɛmɔgɔbaw ne bɛ ka nin min lakali nin t'i ɲɛ nin kala kitabu la dɛ chrétien dɔ de ye nin lakali yɛrɛ ɲɛna n ka so kɔnɔ a kɛra Ala ɲɛna u ka ɲɛmɔgɔ dɔ m'a dɔn n'a hakili b'a la u delila ka na tulonkɛfɛnnin dɔ di kalanyɔrɔ la yan denmisɛnninw ma wala u ka ɲɛmɔgɔ min wala o de y'a fɔ c'est-à-dire sisan cɛkɔrɔba ninnu ko ka n'i bi kɛ a diinɛ ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye ko tuma na se ɲɔgɔn ma i b'o dabila mɔgɔ si t'i kɛ a ɲɛmɔgɔ ye k'a sɔrɔ muso b'i bolo f'i ka diɲɛ o de kɔ pewu ko parce que o ye nɔgɔ ye o réunion ba kɛyɔrɔ la dɔw bɛ yen olu wulila ka muruti olu ko non an ti jɛn n'a ye bɛɛ de bɛ k'a ye wa muso furu fana an bɛ muso furu musow furula ka denw wolo olu de kɛra chrétien ye n'a fɔra muso ti furu denw bɛ wolo cogo di tuma na anw b'an ta furu tuma na olu murutira a fɔra olu ma protestant olu ma sɔn olu ye a ko kɛra ninnu kan olu taara n'u yɛrɛ ka t'u ka groupe former olu b'u ka musow furu u b'u ka Ala batow kɛ cɛkɔrɔbalamɔgɔ ninnu olu tora u ta la ayiwa o ɲɛmɔgɔ si tɛ muso furu k'a fɔ hali n bɛ muso furu k'a bila tɛ dɛ kabini i wolola u b'i lamɔ de fo ka t'i sa i ma deli ka muso furu wa i tɛna muso furu a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye o de ye a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye o de ye u tɛ muso furu cɛw musow fana t'i cɛ ta olu y'u ta kɛ ten mais Ala ko tuma min na u ɲinɛna layidu in kɔ n'u ma sɔn k'o kɛ ko an ye juguya bila u ni ɲɔgɔn cɛ wal bagda ani ɲɔgɔn gɔniɲɔ si tɛ si fɛ hali olu yɛrɛ ka sira ka sisan u ka sunkalo cɛkɔrɔba mɔgɔ ninnu sunkalo t'olu bolo olu ti sun mais protestant minnu murutira nin ye olu bɛ kalo 2 sun san kɔnɔ anw ta ye kalo 1 mais olu ta ye kalo 2 de olu ka sun fana n'an ta tɛ kelen ye anw ta ye ni k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa tile bi o y'anw ka sun ye olu ta t'o ye olu ta kuma t'o la quoi i yɛrɛ de bɛ heure lajɛ e bɛ fɛ ka sun daminɛ heure jumɛn bon n'i bɛ fɛ k'a daminɛ midi ni midi sera i bɛ sun daminɛ a ti tigɛ bilen fo o ɲɔgɔnna midi wɛrɛ olu ka sun y'o de ye mais waati t'a la n'a ka di i bɛ sun sɔgɔma n'a ka di i bɛ sun tilegan fɛ n'a ka di i bɛ sun su fɛ a bɛɛ bɛ e yɛrɛ de bolo mais n'i ye voilà exactement daminɛ waati t'a la a daminɛ waati bɛ e yɛrɛ de bolo waati min ma n'i diya i b'a daminɛ o la nka n'i y'a daminɛ min kɔni na fo o ɲɔgɔnna waati wɛrɛ 24 heures olu ka sun ye 24 heures o kalo 2 de b'u bolo san kɔnɔ kalo 2 de sun san kɔnɔ bon mais dɔ ninnu olu ko non sun to olu ta la mais olu bi sun de ni tɔɔrɔ nana par exemple a fɔra sisan ko dɔ fa wulila dɔ la bon i ka mɔgɔ sɛbɛ don sisan i bɛ fɛ ka Ala deli o ka kɛnɛya o tuma na i bɛ sun ka Ala wele o ye fan dɔ ninnu ta ye sun wajibiyalen t'u kan mais u bɛ sun de n'u mago bɛ ko gɛlɛn dɔ la mais a bɛɛ ye waati kelen a bɛɛ ye 24 heures ye anw ta ye 12 heures de yan olu ta ye 24 heures ye i bɛ tila a la ka si a la fo a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛma kutiba ala lezina min qablikum mana sun ma daminɛ anw na an ye sun sɔrɔ ye an ye seli sɔrɔ ye an ye jaga sɔrɔ ye o kɛcogo tɛ kelen silamɛya ye diinɛ tɔw nɔfɛtugu de ye n'a sɔrɔla a bɛ faamu o tuma na Ala ko an ye juguya d'u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se lahara don ma wa sawfa yunabbihumullah nka Ala bɛn'u kunnafoni o u tun bɛ baara o baara kɛ Ala bɛn'u kunnafoni a bɛɛ la naam ya aw yahudiyaw ni nansaraw tiɲɛ yɛrɛ don
nani kɛra aw ma رسولنا anw ka ciden Muhamadu la يبين ni ka walawaladen kɛ لكم aw ye كثيرا fɛn caman na مما fɛn minnu ko don كنتم aw kun kɛra tɔgɔfun na a b'o dogo من الكتاب kabini Tawurata ni Injila la ويعفو wa ya'fu ala bi yafa fana عن كثير caman fana kɔ قد tiɲɛ yɛrɛ do جاءكم nani kɛra aw ma من الله ka bɔ ala yɔrɔ نور nɔrɔ la n'o ye Muhamadu ye وكتاب kuranɛ yɛrɛ nana مبين n'o min bangenen bɛ na يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا ya ahlal kitabi y'aw kitabu dungew qad ja'akum rasuluna ne ala ka kira nana aw ma dɛ yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tughfuna من الكتاب a ye fɛn caman dogo kitabu la a nana o bɛɛ bange aw ye i n'a fɔ ayatu rajmi a n'a a wasifu ayatu rajmi a n'a wasifu o kumana kira ko k'o bɛ Tawurata ni Injila kɔnɔ kumana u ye kiiri tigɛla dɔw bila ka na alakira fɛ yen ko kira ka kiiri tigɛ u ye yahudiyaw ni nasaraw dɔn kumana u ye papiye sɛbɛn ko a bɛ Tawurata la ta a bɛ Injila la tan ko ni kira ye nin fɔ a ye sɔn o ma mɛ n'a ye kiiri wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye a ye ban u y'o papiye dilan ka di olu ma u taara min kɛ ala ye kira ladɔnniya jafa min kɛra quoi kira y'u ɲininka ko tari aw ka mɔgɔ mana minɛ jɛnɛya la a b'a kɛ cogo di u ma sɔn ka faralakɛliw fɔ u ko n'olu ka mɔgɔ minɛna jɛnɛya la u b'i yɛlɛ fali de kan ka charbon nɔɔni k'o mun i la k'i sigi k'i kɔ don fali kɔ ma ka fali gɛn n'i ye ka don dugu kɔnɔ ko o de y'o ɲangata ye kira ko la o y'a ka maabaw de ye a ye minnu bila ala ka sariya sanfɛ ko mɛ a ka kiraw tun b'a kɛ cogo di kira ye o yɔrɔ haya kalan u ye k'a fɔ an ye fɛn caman bange nin kira in ye fɛn caman bange a ka kitabu la a kun ye min dogo kira ye olu bɔ min kɛ yahudiya minnu bɛ yan ni nasara u ma se ka kuma u ko tiɲɛna ko faralakɛriw tun bɛ yen o kumana a ye nin de fɔ sisan ko yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi a kun kɛn bɛ ka fɛn caman dogo Tawurata ni Injila la kira y'a dɔw bɔ a ye k'o da kɛnɛ kan wa ya'fu an kaseer a ye caman yɛrɛ to yen a ma min bɔ qad ja'akum min Allahi nurun nɔrɔ kɔni nana ka bɔ ala yɔrɔ la ka na di aw ma dɛ n'o ye Muhamadu ye nuru hunna o ye kira yɛrɛ de ye na wali kitabu o do wa kitabun ani kuranɛ mubinun min nana ka tiɲɛ ni nkalon bange na yahdi ala bɛ kandali kɛ ni kuranɛ ala tigitigi mɔgɔ min don n'o ye nɔfɔtigiw kɛ ridwanahu ala ka diɲɛ nɔfɛ k'i bila kisi sira kan ala bɛna aw bɔ kafiriya dibifin na ka na limaniya nɔrɔ la ni ale ala ka diɲɛ ala bɛn'u kanda ka na sira ma mustaqimin sira min tilennen bɛ a ko cogo di yahdi bihi llahu man ittaba ridwanahu subla salami ala bɛ maa kanda ni kuranɛ ye maa min tugura ala ka diɲɛ ɲinini kɔ ala b'i bila mun kan subla salami a b'i bila kisi sira kan wa yukhrijukum ala b'u bɔ de kafiriya dibi la ila nuri kana limaniya nɔrɔ la ni ala yɛrɛ ka diɲɛ ye wa ala b'u kanda dɛ k'u bila sira kan min tilennen bɛ ala k'an bila sira ɲuman kan naam tiɲɛ yɛrɛ do mɔgɔw kafiriyaraw mɔgɔ minnu ko ko i k'a dɔn ala k'o de ye masihu binu mariyama ye Muhammadu a fɔ a ko jeni bɛ se ka fɛn bali ala ka ko la n'ala y'a laɲini ko a bɛ masihu yɛrɛ halaki
min ye Mariyama den ye a n'a ba ani maa o maa bɛ dugukolo sanfɛ kabakolo fanga ye Ala ta ye ani dugumakolo ani fɛn bɛ dugukolo ni kabakolo cɛ Ala bi fɛn da ni min ye Ala ja i k'a dɔn Ala jɔn bi fɛn o fɛn kɛ qadirun Ala fanga bi se mɔgɔw kafiriyara koyi mɔgɔ minnu ko Masihu ye bunu Mariyama ye Ala yɛrɛ dɔ ye dɔw ko Ala den do nka k'a kɛ Ala yɛrɛ ye o kɛra Yakubiyaw de fɛ o ye firikatu dɔ ye mina Nasara olu ko Ala den do o denya in na u ko Ala do dɔw ko Ala den do minnu ko Ala den do ko Ala wolo den tɛ mais a yɔrɔ an bɛ s'a ma ɲɛfɛ mais minnu ko Ala do olu ko Ala ye saba de ye Ala yɛrɛ ye Ala ye an ba Mariyama ye Ala ye Isa ye Ala ye salisu salasati mana Ala kɛra saba ye mais o n'a ta bɛɛ u b'a fɔ ko Ala ba yɛrɛ bɛ El Abu fa Ala bɛ yen ba Ala bɛ yen ayiwa den Ala bɛ yen o tuma na Ala kɛra saba ye bon mais olu ka Alaya ka teli u bɛ mɔgɔ bɛ kɛ Ala ye olu ka sira kan hali tɛ taa yɔrɔ jan parce que tubabu ninnu ka sira kan o de don tubabu ninnu nana ne fɛ yan don dɔ la a ye ne tɛgɛ minɛ a ye badama de don a ye jɔnni na ko qu'est-ce qu'on peut c'est un Dieu o ko non ko c'est pas un Dieu ko c'est pas un Dieu ko tari Ala don wa o ko non ko Ala tɛ bon Faransi fana an taar'u ka fɛngɛ yɔrɔ dɔ la yen denmisɛnnin ninnu nana u ɲɛ bɛ jamana ne nɔfɛ kelen nana ka na an ka ansaru dɔ ɲininka ko c'est un Dieu o ko non ko c'est pas un Dieu bon olu ka Ala ko ka teli koyi olu b'i kɛ Ala ye o yɔrɔnin kelen o nana ka na an ka ansaru dɔ ɲininka ko Ala ko Ayidara ye Ala de ye ko Ala de don ko non ko Ala tɛ bon maa dɔw bɛ Ala filɛ mun de ye walima olu ka Ala ye mun de ye ni min bonya n'u hakili ma peut-être o de ye Ala ye bon bonya ni nation parce que min y'a fɔ yan o ye tubabu de ye kodɔnna de don mɔgɔ kalannen de don mais a ye cɛ ɲininka ko comment on peut dire c'est un Dieu ko non ko c'est pas un Dieu bon ne y'a faamu o yɔrɔ la olu ka Ala ko in ka teli cogo min na ta n'u ye Isa kɛ Ala ye o ti bala na parce que ni a fɔra ma ko c'est un Dieu i y'a dɔn kɔni n'a fɔra Isa ma ko o ye Ala ye o ti kabako ye bon mais hakilila ko de don mais Ala mɔgɔ bɛ Ala faamu Ala ye kelen de Ala fila tɛ Ala ye bonya di fɛn dɔw ma a ye se di fɛn dɔw ma a ye jɔyɔrɔ di fɛn dɔw ma mais foyi tɛ se ka Ala ya place ta Ala yɛrɛ ma Ala ye kelen de wahidun fard Ala ye kelen de o tuma na minnu ko Yakubiya chrétien bɛɛ fana m'a fɔ ko Isa ye Ala ye dɛ chrétienw tilatilalen de don i n'a fɔ an yɛrɛ ka diinɛ in tilatilalen don cogo min na alors mais chrétien fan kelen de ko Ala don ko Ala don alors o de ye Yakubiya ninnu ye komi kurantasiri a sɛbɛn cogo min na ko firika dɔ bɛ yen u b'olu wele El Yakubiyatu ko olu de ko Isa ye Ala ye naam o tumana e k'u ɲininka ta jeli bɛ se ka Ala bali fɛn na ni Ala yɛrɛ ko a bɛ Masihu halaki sisan ka Mariyama halaki n'o y'a ba ye n'Ala ko a bɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ halaki sisan ko jɔnni bɛ se k'a kunbɛn o tumana maa si tɛ se mais n'a sɔrɔla Isa tun ye Ala ye o tun kan ka se ka n'Ala ko a bɛ Isa halaki Isa tun kan k'o kunbɛn mais a ma se k'o kunbɛn a ba fana ma se k'o kunbɛn o kɔrɔ ye ko Alaw kun tɛ Alaw kun tɛ setigi ye kelen de na wa i k'a dɔn sanfɛla fanga n'o ye kabakolo ni dugumakolo ye a bɛɛ bɛ Ala de bolo ani fɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ Ala bɛ fɛn da ni min y'a ja
ala bɛ se fɛn bɛɛ la ala bɛ fɛn da min y'a da ye Isa da k'a bonya k'a da fa t'a la o t'a kɛ ala ye ko yakhluqu ma yasha min ka di ala ye a b'o de da n'a ka d'a ye a bɛ den da fa t'a la ba t'a la o yɛrɛ kɛra o tɛ an fa Adama ye fa tɛ an fa Adama na ba t'a la o mais Isa dun ba b'o la o tuma na an fa Adama ka kabako ka bon ka tɛmɛ Isa ta kan awɔ u ko fa b'o la ouais parce que a fɔra bɔra a fa Adama galaka kolo la o bɛ se ka faamu mais fa tɛ nin na ba tɛ nin na n'o ye an fa Adama ye i y'a dɔn o mujiza ka bon Isa ta ye mais Isa ta digira hakiliw la dɔɔni parce que ala y'a bonya a ye mujizaw kɛ ko k'a ye su wuli a ye kabako caman kɛ o bonyana hakili dɔw ma olu ko ala don mais ala tɛ hali Seydina Ali yɛrɛ kɛ Seydina Ali siya mɔgɔ dɔw ko Seydina Ali ye ala de a ko k'u kana fɔ u ko ala don a y'u ladi u ma dabila min kɛ a ye yamaru de ko k'u jeni u k'u kun ci k'u jeni tasuma na a bɛ kitabu b'a lakale awɔ ko u y'u minɛ ka bila tasuma na u bɛ ka jeni cɛ bɛ ka ko walahi e yɛrɛ de ye ala ye parce que a y'a faamu ten de a ye ala tɛ quoi Seydina Ali tɛ ala ye mais min bɛ k'a fɔ yɛrɛ ne ma da la a kan b'a ma ko ala yɛrɛ don a dɛsɛra ka fɛn dɔ de fɔ a dɛsɛra ka fɛn dɔ de fɔ voilà a ma se ka exactement hali sisan n ti jamana tɔgɔ fɔ diplomasi ko don an y'a sɔrɔ a mankan bi yɔrɔ dɔ la karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ka kalanden tun b'a fɔ ko ala de don a ye kalanden ladi ko a kana kɛ a ma sɔn a ko ala don bon à toute façon mun kɛra ala de b'o dɔn kalanden fagara a su donna an y'a sɔrɔ a mankanba wulilen don faamaw bolo u kɛlen bɛ ka mɔgɔ ninnu dɔw wele tribunal yɛrɛ la parce que ni ko bonyana adamaden hakili ma dɔrɔn a ka gɛlɛn quoi nin tɛ Seydina Ali ko ye nin ye sisan tilegan in na de tilegan dɛrɛn in na sisan an ti jamana tɔgɔ fɔ sisan a ko karamɔgɔ in ye ala de ye a ko ale tɛ ala ye mais a kɔni fagara maa ma dɔn a fagara cogo min na su fana donna o kɔfɛ a nana kɛ mankan ye a ko bilala faamaw ka bolo kan bon nin bɛɛ dusukun mana min kojugu fɛn na a bi fɛn dɔ ye mɔgɔw t'a faamu ten sinon mɔgɔ b'a ala wɛrɛ tɛ se ka ye quoi ala wɛrɛ tɛ se ka ye na yahudiyaw ko ani nazaraw anw tigitigi anw de ye ala denw ye wa ala kanuɲɔgɔn ye anw ye Mamadu a f'u ye a dun bɛ ɲa an ka taa da kan n'a ka jurumu ye dɛ o yɛrɛ to ye aw tigitigi a ye farikolo ganzantigi ye mimman khalaka minnu dara bɔɲɔgɔnko la ala bɛ yafa ni maa min y'a ja a bɛ maa yɛrɛ ɲa an ka taa yasha o ni maa min y'a ja sangaba fanga ye ala ta ye ani dugumakolo ani fɛn bɛ san ni dugu cɛ ka na ala kɔni ma ale ma seero jɔn bɛ segin yɔrɔ do i y'a faamu yahudiyaw ni nasaraw ko nahanu abnawulahi anw ye ala denw de ye wa ala kanuɲɔgɔn de ye anw ye koyi o kumana Mamadu n'o don u ɲininka ta ko munna a dun bɛ a ɲɛ an ka taa a ye kirida bɔ o la a ye khanaziriw bɔ a la o kumana mɔgɔ b'o k'i den la k'i den yɛlɛmɛ ka kɛ kiridu ye wal khanazir a ko ye kabako ye dɛ u ɲininka lima yu'azibukum bi zunubikum ala dun bɛ masiba jigin aw kan n'a ka jurumu ye mun na n'aw y'a den n'a teriw ye aw tɛ foyi ye i n'a fɔ dafɛ tɔw dara ala fɛ cogo min na a y'o de ye ala bi yafa maa ma ni maa min y'a ja
wa bi ma nyangata ni ma mi yaja lillahi mulku samawati wal ard wa ikado sangaba fanga ala tado wal arja ni duguma kolo wa ma bainahuma an fami be kabani duguche wa ilayil masiru wa babi laba ala de bolo nanu abna wallahi nyoro aku ya nyini de ka fo ko ala ye olu fade ko olu ye ala de mais o kande ko ala yu wolo parce que ubu faw don ubu baw don mais ko olu ye ala de muna fi qurbil manzilati parce que olu de ka suru ala la olu bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan comme surakaw ta bɛ cogo min na arabu ya dɔ olu t'anw filɛ maa ye ko n'olu ka kan yɛrɛ tɛ ko maa ti don alijinɛ na ayiwa ko ni ala bato kan kana ni arabu kan tɛ ala mago t'i la parce que ala mago bɛ arabu de la ala mago bɛ arabu de ka kan na kumana an tɛ se ka alijinɛ sɔrɔ fo an ka arabu ka kan fɔ ala t'an ka seli minɛ fana ni arabu ka kan tɛ ouais mais arabu jo do kɛ mɔgɔ kan ka k'i yɛrɛ fɛ o bon kumana kira bɔra olu la arabu la o kumana arabu kan o de kɛra ala ka kan ye ahɔ mais ninnu ka yɔrɔ in na sisan olu tɛ arabu kan fɔ o y'a sɔrɔ arabu kan fɔ ma daminɛ kira kunda fɔlɔ ayiwa olu ko kira bɔra olu de la o kumana ala y'a ka kanuɲɔgɔn bɔ olu de la ka ci o kumana olu ye ala denw de ye fil qurbi wal manzilati olu bi ala kɛrɛfɛ de u ka sɔrɔ ala kojugu o kumana o min kɛra sa ko ala ko ko u bi dɔw yɛlɛmɛ ka bɔ a nɔ na o kumana Ibrahimu Nakhiyi de ko u yahudiyaw y'a sɔrɔ Tawureta kɔnɔ ya abna a ahbari ko de tun bɛ Tawureta kɔnɔ comme n'i ye Tawurata lajɛ sisan iti ya abna a ahbari i t'o yala nga hibiru denw nga karamɔgɔbaw denw u y'o yɛlɛmɛ k'o kɛ ya abna a abukari nga mɔgɔtigi denw mana o tɛ Mariyama ye sa nga mɔgɔtigi denw mais ka sɔrɔ Tawureta kungo de ya abna ahbari nga karamɔgɔbaw denw mais olu y'a sɛbɛn ko nga mɔgɔtigi denw mana ko ala m'o fɔ u y'o yɛlɛmɛ o kumana ko o de la u b'a fɔ ko nahanu abna ulahi o kumana k'a sɔrɔ ko a tun bɛ Tawureta la de ma'anahu nahanu abna rusulillahi k'u ye ala ka kira denw de mais u ye ala ka kira bɔ a la k'a kɛ olu ye ala denw de i y'a faamu wa bon o ye an ye ala denw ye mais u yɛrɛ y'a dɔn u tɛ ala den ye quoi parce que olu bolo n'a ka di ye nin sira in kan olu dama tɛ se ka kɛ ala denw ye n'a sɔrɔ olu kan bɛ u ye kurubu yɛrɛ min fɔ n'u tindilen b'o de kan bɛɛ ye ala den de n'a nana n'o sira ye bɛɛ ye ala den hali wulu hali fali a bɛɛ ye ala denw de an delila ka nin fɔ ka kɔrɔ aw nasara ko maa si tɛ don alijinɛ na fɔ n'i kɛra yahudiya ye walima n'i kɛra nasara ye c'est ça o kumana an bɛ denya in faamu dɔrɔn u yɛrɛ b'a faamu u y'a dɔn ala denw t'u ye o kumana kurubu k'a fɔ u ka surun ala la mɔgɔ tɔw ye ani u falɛri bɛɛ kan k'i ta yanga arabu yɛrɛ m'u ta yanga o kumana bi ni arabu tɛ se ka fɛn fɔ yahudiyaw ni nasaraw ma parce que arabu yɛrɛ ko olu ka kan de bɛ kɛ ka ala bato mais an bɛ nin na koyi nin ti ban koyi don o don an fana an ba bi ni karamɔgɔba yɛrɛ fɛn na nkalonfin kan kelen tɛ yen min bɛ maa se ala ma nkalon si tɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɔ nkalon don mais ala jɛ kan min y'an se ala ma arabu kan don wa e yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲini ka ban n'i ye bɔbɔ de ye n'i ye miɲɛnka de ye n'i ye bozo de ye n'i ye fila de ye maa o maa dara a la ko ala bɛ yen i m'a mɛn arabu kan na i ye ala dɔn i fa kan de la min bɛ fɔ aw ka yɔrɔ la i fa de y'i bilasira walima i karamɔgɔ minnu wolola ka sɔrɔ u somɔgɔw ye silamɛw ye u bɛ silamɛya ta u ka du kɔnɔ de mais u b'a ta kan jumɛn na u wolola jama min cɛla u ka kan ni koyira bɔrɔw don koyira bɔrɔ kan de bɛ f'u ye
ka ala ko bi fu ye ko yɛrɛ bɔrɔ kan de la u bɛ ala dɔ ko yɛrɛ bɔrɔ kan de la ni miɛnka don miɛnka kan de bi fɔ miɛnka den a bɛ ala dɔ miɛnka kan de la alors n'a kɔrɔbayara u bɛ sɔrɔ k'a bila ka taa don kalan na pour que a ka seli suran dɔn arabukan ko bɛ na yan de n'i taara i den don kalan na a ka seli suran dɔn arabukan bɛ na i yen de arabukan yɛrɛ min don arabukan dɔnda tɛ dɛ arabukan alabato ta de don ko t'i ka seli suran kalan a bɛ fatiya min kalan a t'a kɔrɔ dɔn a t'a dɔn a bɛ ka min yɛrɛ fɔ a b'i n'a tɛ yen n'a ka kalan a t'a dɔn a bɛ ka chinois kan de fɔ anglais don a t'a dɔn o tuma na a tɛ bɔ ni kan ye dɛ a bɛ bɔ ni ala bato cogo de ye amin o tuma na n'i ye mɔgɔ min bɛ fɛ i den ka taa toujours ɲɛfɛ i bɛ taa don madrasa la o ye arabukan kalanyɔrɔ ye n'o m'i diya n'a y'a ka seli suranin dɔn i bɛ taa don ekɔli la kanko banna mais ni a kɛra silamɛ ni seli waati sera a ye suran minnu kalan karamɔgɔw fɛ kutabuw fɛ a bɛ wuli k'a ka seli kɛ n'o ye mais kanko place tɛ yan kan ti yan ayisa o dɔnnen don kira k'u k'a yɛlɛmɛ k'a k'u ka kan ye iranka dɔw nana kira yɔrɔ la n ko kuranɛ kalan cogo ni arabukan in na o ma nɔgɔ anw ma dɛ o tuma na n'an dun bɛ seli anw tɛ se ka nin fɔ kira ko a y'a yɛlɛmɛ a k'a ka kan ye a ka seli n'a ye n'i ko Alahu Akbar n'o gɛlɛyara i ma ko i b'a fɔ i ka kan na ko ala ka bon c'est-à-dire n bɛ fɛ ka min fɔ ye ni a kɛlɛ tɛ ban fo ka diɲɛ wuli parce que anw ka nin waati in tɛ quoi mais nin bɛna ban pewu nin bɛna kɛ yɛlɛko yɛrɛ ye mais a don ma se an ka faamu bi hakɛ min na bi a ma se o la ni maa o maa y'i jɔ ye i fa bɛ neni i ba bɛ neni fɛn bɛɛ bɛ d'i kan mais ni génération in tɛ kɔfɛ hali kango i bɛ maloya k'a fɔ jango suraka kan arabu kango nin tɛ c'est-à-dire kan ye nkalon de ye nkalonfin kan nana dɔrɔn an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamu i ye ala dɔn kan min na o de y'i ka alabato kan ye o de y'i ka alijinɛ kan ye ka taa an ka kan yɛrɛ nagasi ko ni arabu kan tɛ maa si tɛ ala sɔrɔ o tuma na ala ye arabu de ye ala tɛ arabu ye dɛ siya tɛ dɛ a kɔni ye arabu de ci an ma mais a m'a fɔ ko an ka arabu kan kalan la a ko n ye kuranɛ jigin wa yassarnahu lizikri fa hal min mudakkir ne kuranɛ jigin mais n y'a sɔn nɔgɔya ko sumali la kojugu ko sumalikɛla bɛ yen wa si tu es anglais c'est très simple à dɔn ni français don a dɔn n'i ye siya min ye dɔrɔn gɛrɛ dɔrɔn o k'a f'u ye foyi t'i f'u ye o la takurubu zina ko a kana jɛnɛya kɛ o yɛrɛ ko i kana surunya jɛnɛya la n'a a yɛlɛmɛ dɔrɔn wa Musa a ko gafe tɛmɛnen kɔrɔw kuranɛ in b'a bɛɛ la a y'a to a y'a kɛ a bɛ Musa ka gafe la a bɛ Ibrahima ka gafe la Musa kun tɛ arabukan kɔni fɔ o kun tɛ arabukan mɛn mais dɔɔni dɔɔni don a bɛna ɲɛ quoi a kana yɛrɛ tromper n'a bɛ ala wele dugawu min dir'i ma n'i b'a bamanankan dɔn i ka siya kan a k'o la i ka kuma ala fɛ i yɛrɛ kuma tɔ ala fɛ i b'a dɔn i bɛ ka sɛbɛn k'a fɔ a ye anw de bɛ kɔfɛ hali bi an bɛ ka ɲɔgɔn fɔ a ye arabukan de don o ye kuranɛ kan de ye o kuranɛ kan de don an karamɔgɔ kuranɛ kan ye i y'a mɛn min na o de ye kuranɛ kan ye mɔgɔ ye ala dɔn kan min na a bɛ bɔ t'o de la amin n'a fɔra kɔni ko kuranɛ kɔni tɛ se ka sɛbɛn kan wɛrɛ la arabukan kɔ o kɔrɔ ye kira ma ci maa si ma arabu kɔ o wulibali ye dɛ n ko a fɔra de waman balaga waman balaga arabukan bɛ se ka iblagu anw ma yan ala ko n ye kuranɛ jigin magankaw de kan ani n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ n'a ma yɛlɛmɛ ka bɔ arabukan na n'a y'anw sɔrɔ yan o tɛ papiye fu ye f'i k'a bila anw ka kan de la aw yɛrɛ ye ko dogolen ye yan mais consultation bɛɛ bi kɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la ni tubabukan de ye yan mais n'u ye ordonnance sɛbɛn a tɛ sɛbɛn ni arabukan ye o b'a sɛbɛn tubabukan de la mais u bɛ ordonnance di e min ma a sɛbɛnnen don tubabukan na n'a danna o ma a
abi mago ɲuman banabaatɔ ka minɛ ala k'i da hali tɛ ani i dɔ tubabukan na ordonnance sɛbɛnnen b'e bolo o bɛ mun ɲɛ ye ko non e ko tɛ min bi fura d'i ma taa jira o de la n'a sera o ma dun o tɛ anglais fɔ ye ko a bɛ sɔrɔ k'a fɔ n balimakɛ i bɛ nin kisɛ 2 ta na n ka tiiri k'a la i k'a ye n'a kun danna docteur ka tubabukan ma ordonnance ma a bɛ mun ye mais a sera a ɲɛnabɔ yɔrɔ la fura bɛ ta ka tiiri kɛ ko i bɛ 1 da sɔgɔma i bɛ 1 da wula fɛ ni i bɛ 2 ta sɔgɔma i bɛ 2 ta wula fɛ wa tiiriw 2 la u bɛ kuma i fɛ kan de la i bɛ min mɛn ka sɔrɔ k'a d'i ma sisan fura y'i nafa bon c'est à dire wa ala ko yɛrɛ de ye nin ye ala ko de ye nin ye ah mais ni mɔgɔ min nana e yɔrɔ la ko ni mɔgɔ min filila ka ji min sunkalo fɛ k'o kiti bɛ cogo di e ko a ma iza sharibta fi nahari ramadan batala sawmuka mais a b'i lajɛ n'a sɔrɔ i ka kɛnɛ alors mana a b'a fɔ a man kɛnɛ mais nin don bɛna bi tɛ quoi bi tɛ an bɛna mɔgɔw bɛna kanko faamu an ka diinɛ in sira kan mais bi tɛ dɛ parce que arabu ko donna mɔgɔw kunkolo la fo k'a kɛ fa ye quoi ok a ye dɔw yɛrɛ y'o fɔ an kɛlen k'a ko ka seli ko seli bɛ se ka kɛ bamanankan na donc ko ni seli kɔni kɛra bamanankan na k'ale tɛ seli k'o ta kɛlen ye maalankolonya ye a lajɛ walayi cɛkɔrɔba dɔ de bɛ ka nin fɔ k'o y'a kɛlen ye maalankolonya ye mais e ye siya de ye siya lankolo ye o la hali n'e selila ala t'i siya lankolo n ka seli min e bɛ janimɛ kɔnɔ arabukan fɔ t'o la o mais a lajɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka taa tigɛ i yɛrɛ la ka ban i yɛrɛ la fo ka se nin degré ma balawu don ko ni seli kɔni kɛra bamanankan na k'o ta kɛlen ye maalankolonya ye parce que ale bolo a ka siya ye maalankolo siya de arabuw de ka siya ka ɲi quoi surakaw de ka siya ka ɲi fo i ka surakakan de fɔ a kɛra i la a kɛra i la walayi u bɛ kabakoya yɛrɛ n'i ye arabukan fɔ arabu yɛrɛ b'i filɛ nin b'an ka kan mɛn wala mais ko a ye arabukan kalan min i ye arabukan kalan min balawu don ayiwa bon ni surakaw nin bɛɛ y'u ka hadisa dilan hadisa in yɛrɛ ye nkalon de ye hadisa dilanlen de don quoi a dilanna k'a don a la de ko ala kira ko ale bɛ arabu fɛ fɛn saba kama ale ye arabu ye mais a kan ka k'a fɛ parce que a ye arabu mɔgɔ kan ka k'i yɛrɛ fɛ o c'est normal ko kuranɛ ye arabukan ye ale de nana ni kuranɛ ye o ko wa lahara an bɛ kuma arabukan de la alijinɛ kɔnɔ mais o de fɔcogo man ɲɛ dɔɔnin ni alijinɛdenw kumana arabukan na janɛmɛdenw bɛ kuma min na o tun kan k'o fana fara a kan ni hadisa ninnu a si tɛ tiɲɛ mais u jo don quoi suraka ka hali n'a sɔrɔla kira bɔra an yɛrɛ fɛ yan an yɛrɛ kan ka an gama yongo koyi mais maalasaf n'a ma bɔ yan ka ban an ka ala minɛ an ka surakaw an k'olu bolo kɔrɔta nka an k'a dɔn kan tɛ ala kan ye nkalonfin kan tɛ ala kan ye ni kan ye ala kan ye an tɛ taa kuranɛ tɛ kalan arabukan na o kuranɛ mana tawureta ni injila sɔrɔ ye wa olu ye arabukan ye wa illa bi lisani ala ko n ye kira o kira ci i ka dugulamɔgɔw bɛ min mɛn n y'o de don i da kan ko tɛ mɔgɔw bɛ min faamu mais o bɛɛ kɔ anw bɛ ɲɔgɔn fɔ a la ni arabukan kɔni tɛ ala t'i sɔrɔ o n ko n'i ye arabukan kuranɛ aya dɔw de bɛ yen mana fɔ kan o kan na a t'a pilasi sɔrɔ ni an ka karamɔgɔba dɔw kumakan ye ko ko bisimilahi ko a ni mɛlɛkɛ 70,000 ne jigin o kɔrɔ o ye fɛti da ye sa mɛlɛkɛ 70,000 bisimilahi hali n'a ni mɛlɛkɛ 70,000 jiginna fɛn ma bɔ a la o ko bisimilahi
ne ko nyen sindi ni ala toy a yelemena albi o meleke babi woro blande bala o ala ka hakili mandama ala ka hakili mandama amen naam قالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه ande ala teri ana diu moda fuye ما يحسبكم بشؤون muna ala baw nyangata do kera jefali yawla do kera warablewi ha بل أنتم بشر ممن خلق aw te foye mogoto nyogona ko ala ka dalla yaghfir لمن يشاء ala bi yafa mama mami yaja wa yu'azibu man yasha abi nyama nyangata mo mi yaja ولله ملك السماوات والأرض kawa kolo fanga ala taro anduguma kolo وما بينهم ani mimbu fulani nyonje wa bebi segi ala indema naam يا أهل الكتاب ya aw kitabu ngeu قد chenre do جاءكم nani kera awma رسولنا awnga kirala يبين ninga wala like لكم awye على فترة aben no fetugu korokan من الرسل kira temenuna أن تقولوا akana na afo ما جاءنا من بشير ko nisoja bashi mase awma ya ولا نظير wa baga kala mase amma chenre la جاءكم بشير nisoja ba nana awma de ونظير baga kala nana awma والله ikado ala على كل شيء قدير ala bise fembela ya fam يا أخو أهل تقولي. الكتاب قد جاءكم رسولنا ya ala kitabi ya kitabu ngeu qad ja'akum rasuluna anga chide nana aw madre yubayyinu lakum anana wala like aw ye shariyawla ala fatratin tikalikan min ar-rusli kirawla tikalikan ala fatratin fatratu de ye tikali inafo kira do temena kira wore mana o kuma muhammadu nana de ala fatratin kira do tikali la ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o waati janyale ala kira nana u b'a fɔ ko kira nana kisi nɛma b'a ma ani nabilayi isa cɛ san 500 ani san 69 nabilayi isa an'an ka kira cɛ sallallahu alaihi wasallam san 500 ani san 60 ni san 9 k'o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma na san 500 bi taa dafa kuma o kuma sira o sira kan ni sira maasunu tɛ walima ala yɛrɛ ko n bɛ min kɔlɔsi n'o tɛ o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra kira in ka hakika caman tunun na bon mais kuranɛ filɛ an bolo ala ko a bɛ kuranɛ kɔlɔsi kuranɛ kɔlɔsili de ye a aya tɛna yɛlɛmɛ ka aya wɛrɛ bila a nɔ na mais a aya bi yɛlɛmɛ kɔrɔfɔbaw fɛ u sago la mais o bɛɛ kɔ n'a ɲagamina cogo o cogo a hakika in b'a nɔ na hakika in kɔni ti yɛlɛma hakika in ti yɛlɛma mais a bi yɛlɛmɛ a yɛlɛmɛna dɛ u y'a yɛlɛmɛ k'a folonkondo k'a folonkondo fɛn kuran tafsiri u bɛ ayaw tafsiri cogo dɔ la i yɛrɛ kamana bi guwan quoi k'a fɔ n'a sɔrɔla a tigi hakili yɛrɛ n'a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ mais dɔwɛrɛ tɛ u ka garadiw de don u mago bɛ fɛn minnu na kuranɛ bi tafsiri ka k'olu de mais a hakika kɔni ti bouger kuranɛ hakika o ti yɛlɛmɛ dɛ n'i donna kɔnɔ tuma o tuma i bɛ ala ye wallahi zikra wa inna lahu lahafizun a hifuzura aya ninnu kɔlɔsila dɛrɛ a ma se ka yɛlɛma malgré mɔgɔ jugu y'a a kɔrɔ yɛlɛmɛ k'a k'u sago n'u tungɔ ye mais hakika in sabatilen don o ma se ka bɔ a nɔ na o tumana ne muhamadu kɔni nana aw ma ne ye ciden ye mais n cira ala fɛ ka na aw yɔrɔ la ala fatratin ala inqita'in min ar-rusul ko kiraya tigɛ kuma mɛnna ne nana mun ka sɔn an la taqulu de kɔrɔ ye an la taqulu aw kana n'a fɔ ma ja'ana min bashirin ko bagabagaliba mana anw yɔrɔ la dɛ bashirin nisɔndiyaba mana anw yɔrɔ la wala nazirin bagabagaba mana anw yɔrɔ la faqad ja'akum bashirun nisɔndiyabaga nana nisɔndiyabaga de kɔrɔ ye ka waleɲumangɛlaw nisɔndiya k'u bɛ alijinɛ sɔrɔ wa nazir
ka tiɲɛnikɛlaw bagabaga ko jahanɛmɛ b'u ɲɛ na wa i k'a dɔn ala bɛ se fɛn bɛɛ la na n'o ye a ɲangatali ye minnu y'a ka sira bila n'o ye hɛrɛ kɛli ye aw ye ni min ye ala ka sira minɛ